منه النبات فالأطب معدوم والنجوم مرجع هو الجبلة العادل وجلجل ذرنا والمنجز العادي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ambe foli bila katara NFTV fileba bila jelema inshallah biye tenendo no bena fevrier kalo kile duruma samba fla ani muga ani nani inshallah ziyaratul mariya no ye charon hadital ka ziyara min beke sanwasa nyoro de sahel nyinanye atako bisaba ani seginanye ambo okum konana inshallah subhanahu wa ta'ala ambe foli bila naba bila jelema ni wati na ambe yoro mina sisa o ziyara kono vertir ama daile folo ka daka be daile ka beni ne kanyita ani nani wati no ye 14 nga amena se yoro mina sisa wayanga protocole no ye karamo bamun ka bara benemi ziyara ere organisation ma uluno ka president no ka danga amena se uluma ni ala sonama charon hadisek inshallah ulubenu dadon ziyara nyere tabolo to mina nyina okuma ladil kam munun bolo ka la se naba bela jelema ziyara yin hukuma konana amena se uluma anga je ka ulufla nyoko ambe min ka ziyara la min ya tutike o kala mun dende ne o ka kala dende ne kabila ya tutike fana alhamdulillah ayene de bla organisation antum bo baratla en nawiya nyini ga na sur da farabuche amba fo dan faratala kabili cerno ya damina 85 aya dabu kuntlina min kama no yede ka alaka kitabu inta kabla anye ka alaka sharia intafa ambe silamo be ka je kene kele ka kanyesi alama majiki sirafe adaboro ode kama ayo to chokani to chomina abe komi asabene mbambolo ambodika yelemata dala laben femme de nyafi chomina laben femme banna velili tumbe ke alayere polo chomina kanyana maya kono atumbe velili ke chomina ambo nyogon velili kandeta kanye siselamo bele jelema min dabora ala yere jaji kama ka adarsi ke ala ka korane banye ode bambolo badenya sirafe sinji sirafe nyogon deme sirafe ode bambolo kanyesi beba mo fana banjabi abanjabi o kainde ka amba tikila mo fana bismillah ya o kainde ka ladilika min bambolo an kanjija badenya na an kanjija kelenyana saponi wati na jawsi gilente masi jasi gilente ibara masi jasi gilente ibara andu nyere ka kolo silila kurane de bolo ko feminana odu an kan jija an ka sagi alaka kurane baina an ka mina chokonya nan sigira alaka kurane baina akacha alafe an sonna ka ke alaka jownye alhamdulillah rabbil alamin ala fana beke amma de membagaye ni ala manake ma mi ka de membagaye alhamdulillah itimaro yanka ladilikanye ben an be kaji an kan jija an kaki alaka jonye an ka alaka kurane mina iko chekoro bay ayake chohamina ambo kainde o welili kande bamburu khalifa yere mimbi yimbi cerno ahmadu hadi tal abo kandeka ate yele madwala ambo dika eba cerno usman beya cerno amadou babiya amatijan ba dayi buba wudu fana ka kuma masiri ambe de jera kabiri cerno ka watira amdu tumbe baraina wabe position nyumana parce que abena daile bide ni ala sonna ni ma femu mina itegela folo halni changement bala ci ko fo angon be se ka fo ka be sira nyuman ka parce que mo nana alhamdulillah mo chaman nana bo yelema mi be se ka do ala do ye jama chaya jama be se ka chaya nyinan ka teme salon taka ni ala sonna o sebe ala ko ke mo anja andam bala fana ni ala sonna o fana beke inshallah sino zabe tabulo nyumanga cerno min temena nassa no e cerno hadi seke aya foto ko min khalifa no e cerno ahmadou hadi tali ale fana inshallah be fay no ka sa ala de yake samuga doni de berere baje donc ambe ala barka dawla ko sobe changement ko ni mumbala o ye jamako ani musabaka munumbala tunta la folo quoi musabaka qur'ani e mumbala bo cerno bako bake sanwosa be moto sanga di kalandewma abe wari daka ko kalandew jafarinya kalanna o tuntala cerno ka watila am se ka fo ni changement mum bala o yoyi alhamdulillah rabbil alamin o alhamdulillah rabbil alamin nyeba akeli la ko ma ko be ka amba damine de la ne ko ni nyeba la chiko ma be sranyu manka
a bɛ sira ɲuman kan an b'a ɲini ala bolo de dɔrɔn so u tɛmɛna cogo min ya rabbi ala ka nin fana tɛmɛ o cogo la insha Allah ne bɛ ladilikan min d'u ma ni jama cayara yɔrɔ min na muɲu ni sabari de bɛ ɲini mɔgɔw bolo n'an ma muɲu ɲɔgɔn ye an tɛ sigi kɛnɛ kelen kan n'an ma muɲu ɲɔgɔn ye an bɛ taama ɲɔgɔn sen kan an k'an jija hiji bɛ kɛ cogo min na an k'o miiriya ta ni balimaw gansan de bɛ yan almu'minuna ikhwa balimaw gansan ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛɛ silamɛ ɲɔgɔn kan donc n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an b'a lajɛ bonya ka kɛ kow la an ka ɲɔgɔn bonya an ka muɲu ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn lamɛn parce que jama caman bɛ yen dɔw b'a yira k'a fɔ ko ne ye nin ye ne ye nin ye n'i nana ala ɲini i b'o bɛɛ ye k'o to yen n'i nana ala ɲini yɔrɔ la i b'o bɛɛ ye k'o to yen nɔ i nana min kama i b'i jija i b'o kɛ inshallah ala ka tɛmɛ ko ɲuman d'an ma. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɔra ka fɛn o fɛn lajɛ nin waati na n'o tun ye an ka protocole ka kumakanw ye an bɔra o kɛnɛ kan an nana se halwar la halwar ye yɔrɔ min ni ziyara ouverture bɛ kɛ o yɔrɔ in na fɛn o fɛn de bɛ kɛ ziyara in kɔnɔna na n'o ye ala deliw ni ala welew ye ani wajulukanw a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kɛnɛ min kɔnɔna na o de ye halwar ye o tuma ziyara dayɛlɛli waati o de filɛ nin ye an filɛ ka se o kɛnɛ de kan sisan an ka karamɔgɔ n'o ye Cɛrno Nasiru Bayi ale de bɛ n'i da don kuma in kɔnɔna na a kan ka boli sira minnu fɛ a b'o lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ni o bɔra yen o tuma karamɔgɔ minnu bɛ da o kan ka duwawu kɛ n'o ye an ka alimamiba ye n'o ye Cɛrno Hadi Abuba ye Zawiyatul Umariya alimamiba ale de bɛna kuranɛ kalan belebele bɛ kɛ o tuma san o san o ye laada ye walasa ka ziyara in dayɛlɛ o tuma bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na n'o bɔra yen nɔ an ka gouverneur belebeleba n'o ye Ɲɔrɔ gouverneur ye n'o ye Aliyu Naji o tuma ale bɛna da don ladilikanw dɔ la k'o lase silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ani ɲɔrɔnka bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ o tuma filɛba bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna ma an bɛ tila ka tɛmɛ ni programme dɔ ye. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق
واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك علينا به وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. لولا أن هدانا الله وهو الذي جعل الناس أمة واحدة وجعل الذين يخشونه كرماء عنده في الدنيا والآخرة لقوله سبحانه وتعالى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم صدق الله العظيم والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأطيبان على فرد آمنا محمد صلوات الله عليه وسلام ما رنها الحمام على العيك إخواننا الأعزاء إخواتنا العزيزات من الواردين والواردات في هذا المنحل العظيم المورد نحييكم باسم سلالة ألفا عمر كبا العارف بالله وباسم الإمام المحترم ألفا عمر كبا الجالس بيميني وما أنا إلا تلميذه الحقير وأقول الحقير والذي أوصاني بهذه الخطبة نحييكم بتر الأخوة والمحبة تحية أهل الجنان ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وكما يقول جرح قلوبنا محمد صلى لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم فافشوا السلام بينكم ونسلم كلا على هدته باسمه وباللغبه من الذين تكبدوا أنا المجيء بتجري شيخنا خليفتنا أحمد حادي أمر بن منتقى الشيخ عمر فوتي توري القدبي رآه الله وكلاه ولتربية سلالة أمرية لامئة تبتم وتاب ممشاكم فإن تأسيس هذه الزيارة الأمرية فليسوا علي شيخي شيخ عمر فوتي المجاهد الكبير وشيخ عمر جمي العارف بالله وهذان الأمران هما اللذان شيخ عمر فوتي المجاهد الكبير وشيخ عمر جمي العارف بالله تجمعا وتحببا وجاهدا بقريحة واحدة على علو راية الدين تالدا وخالدا نقول بخ للراثين راية الإسلام والمسلمين وأفن طفن للمتخرين الرافئين راية الجهل والإناد والرسول يقول سلام من زار أخا له في الله أن تبت وتاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا رواه الترمذي نسأل الله أن يجعل هذه زيارة التي رواه الترمذي
وأن يغفر خطايانا وخطايا إخواننا الذين إلى سبقونا إلى دار القرار وتركونا في دار الغرور. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم ربنا اغفر لنا an bɛ ala tanu ka ala barikada ala mun ye bi dɔ yira an na ka sali a ka ciba kan alayhi salatu wasalam. nin ye hɛrɛ kɛnɛ de ye, nin ye kunna wolo kɛnɛ de ye, nin ye kunna diya kɛnɛ de ye. jamana in mako bɛ nin na, jamana in mako bɛ nin na bi. vraiment mali in kun bɛ lahala mun kɔnɔ bi foyi kun tɛ se ka mali labɔ nin lahala in kɔnɔ ni an ka karamɔgɔ ninnu ka duwawu n'u ka cɛsiri tɛ. an ka tenitigiw n'o ye force de défense mɔgɔw ye, c'est vrai olu de bɛ si ka wuli pour que ka jamana kɔlɔsi, mais dɔnnibaga minnu fana bɛ yen nɔ ni duwawu b'u bolo ka tɛra jamana ma don o don, o fana ye jɔyɔrɔba de ka tɛra jamana ka yɛrɛ ma hɔrɔnya ma. salon an ye duwawu kɛ, an ko ala ka ɲinan jira an na. alhamdulillah an filɛ o kɛnɛ de kan bi, ala ye ɲinan jira an na. an bɛ duwawu kɛ ala ka san wɛrɛ fana jira an na. mali ye jamana mun ye a si ka taa n na, mali tɛ to kɔfɛ abadan, mali tɛ to fɛ abadan. k'a sababu kɛ maaba minnu tɛmɛna, maaba minnu sigira, maaba minnu bɛ jamana in kɔnɔ. vraiment an ka jamana in ni ala sɔnna harisa ala b'an sago d'an ma. harisa ala ka haminako nɔgɔya, ala ka jamana in lataa ye, ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye. mɔgɔ min ye nin ko in organisateur ye n'o ye khalifa amadu hadi tal, an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn. an bɛ a ɲini ala bolo jamana kanu mun b'a la, harisa ala k'a kɛ ɲɛtaga ye, ani a ka denbaya a n'a ka kole, ani maa o maa y'a dɛmɛ nin ko in na, ala k'a bɛɛ lajɛlen sara. والجبهة